bi kibaruyaw la bakurubaw la ka kɛ ni coronavirus ale kumɛni n'o ye waati gɛlɛn kumɛni fɛrɛ bolo ye jamana kuntigi Ibrahim Boubacar Keita ye jɛrɛ balilen sigi kunungo mun kɔnɔna la hakilinaba dɔw tara jamanadenw bɛ se ka taga cogo min na an bɛna o hakilinabaw lamɛn bi don kibaru kɔnɔna la ka faraw kan politiki bunakun kan yɛrɛ k'a fɔ wasaden kalafili jɔrɔ bɛ maa caman na ka sabu kɛ lakanabaliya ye jamana yɔrɔ caman na nka duwazankaw fɛ jamana camancɛ bolo fɛ min ye an ni musobɔ dɔ masala la n'o ye kandidati ye PSP Chwala Madame Diko Fatimata Diko ale bina hakilina dɔ fɔ an bɛna kuma ale kan bi don kibaru kɔnɔ ka fara o kan an bɛ taa jamana kɔ kan ka kibaru misɛnnin wɛrɛ bila o cɛ ma bi ka aw kunna sirilen bɔ Mali kɔnɔ a n'a kɔ kan sɔɔni a bɛɛ bɛna walawala aw ye. Biye araba ye mars kalo tile 18 sa ba fila ni mugan Mali kɔnɔ Mali kɔ kan aw minnu bɛ k'an filɛ an b'a fɔ y'aw y'a danse ni waati mana se laadala anw ka baara bɛnnen don ka kibaruya sɛnsɛnnen ɲini a nɔgɔnni na ka di aw ma bonya ani karama la o baara bɛ sabati 9 TV Chwala aw ye a y'aw danse kibaruya de bɛ b'a fɛnsɛnna bi aw ye n y'a fɔ kibaruya bakurubaw la sisan k'a fɔ an ka jamana kuntigi Ibrahim Boubacar Keita ale ye waati gɛlɛn kunbɛnni jɛrɛba dɔ sigi kunungo a yɛrɛ jabala la n'o ye kuluba ye min na a ye wele bila maa minnu bɛ n'olu ɲɛsinnen don lakanako kɛnɛyako hakili juru canale fɛn fɛn bɛ min bɛ se ka waati gɛlɛn kunbɛnni baaraw olu kɔni teliya joona ani olu ye ɲɔgɔn ye kɛ minnu na maa minnu bɛ n'olu ye maa kalannenbaw ye kɛnɛyako kan olu bɛɛ lajɛlen tun bɛ yen olu sigira fɛn min kan o ye bana cɛjugu min bɛ ka walankata diɲɛ fantan naani bɛɛ lajɛlen fɛ n'o ye coronavirus ye. Hali n'a fɛ ma yan fɛ yan fɔlɔ nka bamananw b'a fɔ bana kunbɛn o ka fisa ni k'a dɔn bana furakɛ jamana kuntigi ni maaw ka ɲɔgɔn ye senfɛ u ye hakilinaba dɔw t'a la hakilina mun yɛrɛ la jamana ɲɛmaaya kanu sefa wari miliyari 6 ani a kunkanfɛ k'o bɛna bila a kunbɛnni baaraw kama mun ni mun bɔra a ko la u ye hakilinaba jumɛn ta don n'a nataw la Mali kɔnɔ k'a daminɛ k'a dɔn sini na min kan ka kɛ jamanadenw taabolo ye Idrissa Badimi ale b'olu walawala an ye. Le Conseil supérieur de la défense nationale a pris les mesures importantes suivantes à compter du jeudi 19 mars 2020. 1. La suspension jusqu'à nouvel ordre des vols commerciaux en provenance des pays touchés. Fere folo kanga jaw ke panguru minnu be bo coronavirus be jamana minnu na kana an fɛ yan ko k'olu lajɔ ko fana bura panguru minnu be doni ta kana fere flana ko kanga kalanso bɛɛ lajɛlen datugu foroba kalanso kɛnyɛrɛ kalanso duguma kalanso fo ka taa se sanfɛ kalanso ma ni madrasaw ko k'a bɛɛ lajɛlen datugu duwakun saba kɔnɔna na fere sabana ko ka foroba ɲɔgɔnyew lajɔ min ye séminaire ye ani atelier ko k'a bɛɛ lajɛlen lajɔ fere nanna an ka laadala ɲɔgɔnyew min jama bɛ se maa 50 ma ko k'olu lajɔ min bɛ tali kɛ farikolo ɲɛnajɛ ani politiki kɛnɛw ko k'a bɛɛ lajɛlen datugu furusiriw denkudiw fo ka taa se sukoɲaw ma ko k'a bɛɛ lajɛlen lajɔ fɔlɔ fere duruna ko k'an ka barisow ani dɔnkɛyɔrɔ bɛɛ lajɛlen datugu min bɛ tali kɛ diinɛ ko la an ka jamana ɲɛma a ko ani diinɛ ɲɛmaw bɛɛ lajɛlen bɛna sigi ka fɔ kɛ n'u bɛnna min na o n'o fɔ maaw ye walasa kɔmɔgɔw bɛ se ka kisi banajugu in tɔɔrɔ ma cogoya min na an ka jamana ɲɛma ko in bɛ cogoya min na k'a b'a ɲini jamanaden bɛɛ lajɛlen fɛ an k'an janto ni sariyaw la walasa an ka jamana bɛ se ka kisi ka bɔ nin ko in ma cogoya min na o tɛmɛnen kɔfɛ an ka jamana ɲɛma k'a bɛna sefa wari miliyari 6 ani miliyɔn 300 de bila sen kan walasa ka se ka bana in kunbɛn de 6 milliards 300 millions de francs CFA pour lutter contre la pandémie de coronavirus. Tabarikala Ahmed Oudoke ala ka Mali kisi ka an bɛɛ lajɛlen kisi n'o tɛ Mali dafɛ jamana misɛnnin fɛn fɛn bɛ ka fara kumabaw kan yira k'a fɔ bana in kelen walima a caman yira olu la ma an bɛ dugawu ɲini ala fɛ hali bi n'a ka bi Mali bɛ se ka taga cogo min na hali bi an bɛ to coronavirus ale kun ka kɔrɔfɔ la bamananw ko fɛn min mana wawuli o kibaruya bɛ cɛri fa bɛɛ fɛ min ye coronavirus hakilinaba minnu bɛ yen n'an ka kibaruyaw dilaw bɔra ka walawala aw ye n'o ye jamana ɲɛmɔgɔw ka fɛɛrɛ bolo sigilen min bɛ tali kɛ jama ka kafo ɲɔgɔn kan caman ka b'o la an ka sigida kɔnɔna la wasa bana in bɛ se ka kisi an ka jamana bɛ kisi a cɛrɛncɛrɛnni ma ani ka se ka dugutaa kow nɔgɔya olu n'a damanda kalanso datugu fana bɛ o la jamanadenw hakilina ye mun ye ani yala kalanso datugu min fɔra lakɔli karamɔgɔw yɛrɛ fana ka hakilina ye mun ye o kow la an ka kibaruya ɲinina min bɛ yen ni o ye ka dɔn k'a fɔ Awa Adama Kulubali ka fara min y'a ka jatala Baɲɔ Jinɛko kan olu ye munumunu salo dɔw kɛ dugu kɔnɔ ka se ka maaw ka hakilinaw sɔrɔ a ko kan u ye min sɔrɔ an ka lamɛn.
An be a kalo 4 de kɔnɔ bi ni coronavirus banakisɛ bɛ ka jɛnsɛ diɲɛ seleke 4 bɛɛ kɔnɔ. Ni y'a dɔgɔkun damadama ye coronavirus kɔni bɛ ka cari ni fanga ye farafina jamanaw kan. O de kama hali ni fɛn ma ye an ka jamana kɔnɔ an ka Mali marabagaw ka fɔ la, Mali jamana ɲɛma son excellence El Hadji Ibrahim Boubacar Keita ye fɛɛrɛ dɔw tigɛ kunungo n'u lawaleyali bɛna daminɛ sini mars kalo tile 18. O dɔ ye k'a fɔ ko kalansow na datugu dɔgɔkun 3 kɔnɔna na, pankurunin dɔw tɛ se ka jigin tuguni Mali pankurunin jigi kɛnɛ kan, ka fara o kan jamadalajɛ bɛɛ ka jɔ fɔlɔ, i n'a fɔ kɔɲɔw, denkundiw, ɲɛnajɛw, ka fara lajɛrɛw n'a ɲɔgɔnna caman kan. Mali jamana kɔnɔdenw ye faamuya jumɛn da ni fɛɛrɛ tigɛlen ninnu kan? Dɔw y'a jirana k'a fɔ ko fɛɛrɛ ninnu tigɛli ɲana kosɛbɛ. Ne kɔni tiɲɛ yɛrɛ la ne hakili la monsieur le président a ka idée ka ɲi quoi. C'est une bonne idée en fait. Donc ne y'a lajɛ a bɛ ka nin kɛ a bɛ ka kɛ an yɛrɛ de ka hɛrɛ fɛnɛ kama quoi. Déjà o bɛ k'a fɔ bana ye presque an dafɛ jamana tila bɛɛ sɔrɔ ka ban. Hali banakisɛ min filɛ nin ye ta bon olu de bɛ a conséquence dɔn kosɛbɛ a ti an bɛɛ b'a conséquence dɔn nka mais olu b'a dɔn kosɛbɛ ka tɛmɛ anw fana dugumamɔgɔw kan parce que mɔgɔ fana b'i ka ɲɛmɔgɔ ta k'a bila i ɲɛ kun dɔ de la i n'a fɔ n'a ɲɔgɔnnaw i m'a faamu bon u yɛrɛ b'a lajɛ n'i y'a sɔrɔ école bɛ se ka datugu si o bɛ se ka kɛ bon n'i y'a sɔrɔ élection bɛ se ka reporter ou bien ni élection n'a bɛ se ka continuer si olu de b'a bɛɛ dɔn i m'a faamu bon bana min kɔni an bɛ dugawu de kɛ hali bi ala k'an bɛɛ kisi bana in a tɔɔrɔ ma. À titre personnel, j'ai vraiment été ravi que le gouvernement prenne des mesures aussi drastiques parce que le problème qui est devant nous peut être important. Je dis bien peut-être important. Nisɔndiyara kosɛbɛ ni fɛɛrɛ minnu tara Mali jamana ɲɛmaaw fɛ ka coronavirus banakisɛ kunbɛn. Ni fɛɛrɛw bɛ se ka kɛ sababu ye k'an kisi bana in kɔlɔlɔw ma. An minnu bɛ yan ni kɛnɛya sabatili minɛn ɲɛnɛman t'an bolo, kɛlɛkɛminɛn min b'an bolo yan, kabini dɔgɔkun caman bɛ ka maaw lafaamuya la, o ye ka bana in kunbɛn. Kunun fɛɛrɛ minnu tara Mali jamana ɲɛmaaw fɛ, n b'a jigiya ko nin na kɛ sababu ɲuman ye k'an kisi bana in kɔlɔlɔw ma. N'o tɛ ne ma d'a la n'an bɛ kisi bana in ma. Pas éviter, parce que je ne pense pas qu'on va pouvoir l'éviter, mais au moins atténuer de manière conséquente les conséquences de cette épidémie. Dɔ fɛnɛ y'a jira an na k'a fɔ ko fɛɛrɛ ninnu tigɛli ɲana ko nka ko frontières fɛnɛ bɛɛ kan ka datugu. Bon, o ye mesure ɲuman ye kɛ mais hali bi u bɛ dɔ fara mesure kan de parce que an ka frontières kan ka sécuriser. Mɔgɔ minnu bɛ bɔ kɔ kan ka na an ka frontières kɔnɔ u ka température ka ta. Gouvernement kana ɲinɛ o kɔ, gouvernement k'i jija o baara la. Parce que n'a donna ka ban ni banakuru donna ka ban minɛcogo t'a la prévention de bɛ kɛ sisan o prévention ye mun ye les frontières u ka wuli u ka t'u jɔ frontière la avec les machines à température ni mun ka température fɛnnen don o kana don an ka dugu kɔnɔ ne kɔni hakilina ta o de ye et puis denmisɛnninw fana n'u bɔra u ka kow la u don so kɔnɔ k'u tɛgɛ ko ni safunɛ ye. Maa caman fɛnɛ kumana an ye caméra kɔfɛ u ma sɔn u ɲɛda n'u kumakanw ka ta nka u ye fɛsɛfɛsɛli k'an ye o dɔ ye k'a fɔ ko ni fɛɛrɛ ninnu tun kan ka tigɛ kabini waati jan ko nka ko Faransi président kumalen kɔfɛ de k'an ka président ye o dantigɛli kelenw ta ni k'olu fɔ. Dɔ fɛnɛ y'a jira k'a fɔ ko kuma ko Mali suguba ko bɛna kɛ cogo di ko yen min falen don jamaw la kuma bɛɛ. U bɛɛ bɛnna fɛn min kan kɔni o de ye k'a fɔ ko bana kunbɛn ka fisa ni bana furakɛ ye. O de kama u bɛɛ ka laɲini ye ko maaw ka nin fɛɛrɛ tigɛlen ninnu kɔlɔsi ani fɛnɛ u ka u tɛgɛ ko tuma bɛɛ lajɛlen na yaasa banakisɛ in kana jɛnsɛ. Hali bi an bɛ to coronavirus ale gafe b'a kɔnɔ sabula ale de kɛlen don ka diɲɛ minɛ nin wagati na ka aw ladɔnniya k'a fɔ hakilinaba minnu talen filɛ nin ye hali bi n'a ka bi min ye Anna Marie Yvonne Traoré Mariam Sako ka fara a ka jatala kan olu ye munumunu salo kɛ kalanso dɔw la ka taa jateminɛ kɛ hakilina min taara ka kalanso datugu waati damadɔ kɔnɔ n'o ye jɔkun 3 ye coronavirus kunbɛnni baara fɛɛrɛ bolo la cogoya min na olu fana ye min sɔrɔ ko kan an ka ɲɛma da o ma. L'État est souverain. Ni État ye ni sariya in sigi tan an kɔni an fana bɛ da la an ye jamanaden de ye jamanakuntigi mana ni sariya suguya ta an b'a ɲini mɔgɔ fɛ an ka da a ka kumakan na parce que a ye a ɲangantan a y'a mesurer de
n'a ɲanga tan ka bon a b'a ka jamanadenw lakana de ne kɔni bolo o tɛ basi ye n'a ye école datugu jamana Mali kelen tɛ min ye jamana min ye école sow datugu ka frontière fermer Mali kelen tɛ ni bɛɛ ka frontière fermer ni Mali ma ta fermer o bɛ ɲɛsin anw de ma comme a ma se anw fɛ yan fɔlɔ o fana kelenya bɛ se ka jamana wɛrɛw minɛ o donc butukuba o bɛ na n'a ye n'an ma frontière datugu o bɛ na n'an yɛrɛ fɛ yen ne kɔni hakili la o fɛn ninnu ye olu ye ko ɲumanw ye. Bon ne kɔni hakilila ɲuman de don réellement et décision mun ta c'est une bonne décision a ka ɲi yɛrɛ de parce que ni école fermée la o ka ɲi bana tina jɛnsɛ quoi o b'a to bana nin bɛ canaliser ne kɔni hakili ɲuman na yɛrɛ président y'o de ta donc conséquence foyi de t'a la moi je trouve que c'est très bien c'est une bonne chose école ka datugu parce que a bɛ denmisɛnninw de minɛ ka caya ni école dayɛlɛlenw de don école fermée ninnu ɲɛna yɛrɛ de je trouve que le président a pris une bonne décision a décision ɲɛna yɛrɛ de. Jamana ɲɛmɔgɔ ye mesure min ta n'a sɔrɔ tiɲɛni yɛrɛ la a kɔni y'a ta jamana ka kɛnɛyakow kama hakilina ɲuman don mais n'a y'a sɔrɔ a taara de walasa ka boli ko dɔw ɲɛ comme école karamɔgɔw ka koɲa ɲɛ o fana o y'a damako ye n'o tɛ mesure minnu taara a fɔcogo la a caman bɛ yen a kun ye an yɛrɛ ka kɛnɛya sabatili de ye ni a kun y'an ka kɛnɛya sabatili maa si tɛ yen ni min mago tɛ a ka kɛnɛya la bon jamanakuntigi fana ka hamina kan ka kɛ jamanadenw ka kɛnɛya ye mais a kɔnɔna la sa ma min faamuya jɔn ka diinɛmɔgɔw ma ɲininka fɔlɔ n'olu ka bɛn a la ayiwa comme a yɛrɛ ko y a pas deux poids deux mesures moi yan kɔni ne bolo y a deux poids deux mesures bon comme diinɛ an bɛɛ diinɛ la o tɛ kojugu ye o bɛ se ka fɛngɛ mais n y'a fɔ cogo min n'a sɔrɔ a kɔni dabɔra jamanadenw ka kɛnɛya de sabatili kama an b'a fo an b'a barikada même n'a y'a sɔrɔ bi bi in na a ko man d'an ye mais ni min kɛra an b'o fo mais à mesure ni a tali o fana tɛ basi ye mais l'application c'est autre chose parce que ne dalen t'a la k'a fɔ ale ye mesure min ta ni a bɛ se ka appliquer. N'an bɔra yen nɔ an bɛna politiki gafe b'a kɔnɔ i n'a fɔ n y'a fɔ kibaruyaw bakurubaw la cogoya min na min ye wasaden kalafili bolo dalen ka bila nin kalo in tile 29 kan i n'a fɔ jamana faama olu ye o pereperelatigɛw di cogo min na wa o baaraw n'o ye yɛrɛ kofɔli campagne olu bɛ sen na nka an ka jamana fa dɔw bɛ a yira k'a fɔ kalafili bɛna gɛlɛya ye kosɛbɛ k'a sabu kɛ lakanabaliya bolo minnu bɛ yen o de kama an ye wulikajɔ kɛ bi waasa ka kibaruya dɔw sɔrɔ gɛlɛya bɛ cɛbɔ minnu kan ka ban sigidaw kɔnɔ ani madame Diko Fatimata Diko ale ye candidate ye muso bɔ do jɛrɛjɛkulu PSP ale tɔgɔ la ani ka dɔn k'a fɔ UMRDA angoy ba olu kɛlen no ka fara ɲɔgɔn kɛ n'o ye alliance ye hakilina jumɛn bɛ u la kalafiliko nin cogoya la ani gɛlɛya mun bɛ jamana cɛmancɛ bolo fɛ n'u kɛra wasaden ye olu bɛ se ka wuli ka jɔ jumɛn kɛ Mali ka lafiya Douaza ni a lamini bɛɛ lajɛlen ka lafiya min ye honorable madame Diko Fatimata Diko ale min kun delila ka kɛ wasaden ye san tɛmɛnin ninnu na a ye min sɔrɔ k'a fɔ an ka kuma galama la an ka lamɛn. Douaza bilama PSP kɔni ale parti dɔnnen don ka tɛmɛ parti caman kan Douaza kɔnɔ parce que parti min don parti kɔrɔ don aw b'a dɔn k'a fɔ Douaza ka dɔ tun bɛ yen n'o ye Amadou Diko fɛ Amadou Diko ye ale tun ye PSP leader ye Douaza donc a dɔnnen tun bɛ cogo min parti in fana dɔnnen b'o cogo la hali bi Douazakaw bɛ kɛn bɛ ka danaya da anw kan parce que ne tun kɛra député ye ka kɔrɔ n ye san 6 min kɛ député n ye baara min kɛ Douaza ne de b'a dɔn Douazakaw fana b'a dɔn n'o bɔra la ne ni min bɛ ka taa ɲɔgɔn fɛ maire de don commune dɔ maire do n'o ye Janweli commune ye a ye baara min kɛ a ka commune na a ka commune mɔgɔw b'a dɔn Douazakaw bɛɛ b'a dɔn donc o hukumu na n b'a dɔn k'a fɔ n'Ala n'a kira sɔnn'a ma an jɛɲɔgɔn minnu bɛ Douaza kɔnɔ ani Douazakaw bɛɛ lajɛlen u tɛna k'an ma fitiriwale donc u bɛ jɛ ka voter an ye ka taa an ye baara min kɛ o kɔsɔn parce que bi bi in na an bɛ cogo min Mali bɛ cogo min bɛɛ b'a dɔn kuma tɛ anw ma an bɛ wele ko centre bi centre in gɛlɛya min b'a kɔnɔ bɛɛ b'a dɔn alhamdulillah djihadistes ni terroristes ni bandiw kɛn bɛ ka centre minɛ ka centre in k'u sago ye
gɛlɛya kɔni bɛ yen mais gɛlɛya min bɛ yen nɔ an yɛrɛ b'a ɲini an b'an bolo di ɲɔgɔn ma ani minnu bɛ yen nɔ an bɛ jɛ k'an bolo di ɲɔgɔn ma pour que hɛrɛ ka segin ka na jamana kɔnɔ bɛn ka segin ka na jamana kɔnɔ malidenw bɛɛ ka kɛ kelen ye jamana kɔnɔ an b'a ɲini Douentza cercle yɛrɛ mɔgɔw fɛ mɔgɔ minnu bɛ yen nɔ n'u bɛ ka mɔgɔw bali ka fɛnw kɛ ka baaraw kɛ ka mɔgɔw bali ka bɛn kɛ an b'a ɲini u bɛɛ lajɛlen fɛ u ka sabali u k'a to Douentza ka taa ɲɛ parce que kabini ni jadi ninnu kɛra jamana kɔnɔ Douentza tora kɔ donc an bɛɛ dun de ye Douentzakaw ye an bɛɛ de ye Douentza ka denw ye an b'a ɲini u fɛ u ka kɛlɛ jɔ an ka jɛ ka an ka yɔrɔ dilan an ka jɛ ka dilan ɲɔgɔn fɛ ani jamanadenw bɛɛ ka jɛ ka Mali dilan ɲɔgɔn fɛ. N'an bɔra Douentza kalafili hukumu kɔnɔ an b'an sɛnsɛn ka taa jamana kɔkan na hali n'a ma ɲɛ k'a fɔ jamana caman dali kɛ bɛ gɛlɛya ye bi maaw sirannen don k'a sababu kɛ coronavirus ye o kuma an n'an to Nef TV kɔnɔ y'a k'an sen fankelen bila jamana dɔw kɔnɔ kibaruya gini minnu bɛ yen an bɛna taa daɲɔ o baara kalifala ale la bi a ye min sɔrɔ Mali kɔkan na an ka jɛ k'o lajɛ. An ka bi kɔkan kibaru bɛna boli coronavirus banakisɛ kibaruyaw kan. An b'a daminɛ ni Rwanda jamana ye. Rwanda jamana kan coronavirus banakisɛ yera maa 7 bɔɲɔnko la. Walasa banakisɛ in kana se ka maa wɛrɛ sɔrɔ, u ye fɛɛrɛ caman sigi sen kan. O dɔ la kelen ye ka sanfɛ kalansow ni duguma kalansow datugu dɔgɔkun 2 kɔnɔna na. Kabini karidon, kunnafoniw y'a yira k'a fɔ ko mobiliw kɔni bɛ taa ni ka segin na ka lakɔlidenw ta ka taa u bila u ka sow ni campusw kɔnɔna na. Ni kalanso datugu in kɔni kɛra ka bɛn ni kimɛniw wagatiw ye nin dɔgɔkun in kɔnɔna na. N'an bɔra yen an b'an kun da Maroc jamana kan. Maroc jamana ɲɛmaa ye dollar wari miliyari 1 labila walasa ka coronavirus banakisɛ kɛlɛ ka bɔ a ka jamana kɔnɔna na. Nafolo in bɛna kɛ ka u ka kɛnɛyasow dɛmɛ ni sɛgɛsɛgɛlikɛ minɛnw dili ye, furaw, fo ka taa se dɔ farali ye u ka kɛnɛya tigilamaw kan. Coronavirus banakisɛ bɛ ka kɛ sababu ye ka Maroc jamana sɔrɔ dɔgɔya kosɛbɛ. Sabula ko Union Européenne ka kɛnyɛrɛye cakɛda minnu bɛ u ka jamana kɔnɔna na ko o baaraw ɲɔngirilen don sani waati cɛ. Ka sabu kɛ u ka pankuru siraw fo ka taa se ji siraw ma olu tigɛlen don. Olu minnu ye u ka sɔrɔbaw da siraw ye. An bɛ bi kɔkan kibaru kuncɛ ni Chine jamana ye. Chine jamana nafolotigiba Jack Ma ni ale ye Alibaba tigi ye n'o ɲɛsilen don sanni feere ma bɔlɔlɔw kan Chine jamana kɔnɔna na ko ale bɛ fɛ ka dɛmɛ don diɲɛ bɛɛ lajɛlen ma coronavirus bana kɛlɛli n'a kunbɛli cogo ɲuman kama ha ka diya farafinna kɔnɔ. Jack Ma ka laɲini ye ka sɛgɛsɛgɛlikɛlan 20,000 ani nundatugulan 100,000 ka olu di farafinna jamana 54 kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ma. Ani ka dɛmɛ don maa minnu garizɛgɛla banakisɛ in na olu ka furakɛli cogo ɲuman kama. Min bɛna kɛ maa sugantilenw fɛ minnu kalanna baara in na kosɛbɛ. Tabarikala an bɔra Mali kɔ kan an bɛ segin ka na Mali kɔnɔ k'an kunna Nef TV kumasoba kan nin waati na k'a yiraw la k'a fɔ aw garisɛgɛ kɛra min ye bi do kibaru ko siratigɛ la o ye nin ye min ye an ka baarakɛ jamajɛkulu sɛbɛnnikɛlaw jatalaw ka fara min ye jafara ɲɔgɔn na ka bɛɛ lajɛlen baaraba kɛ bi tile kɔnɔ aw bɛ se ka nin kibaruya jɛlenw sɔrɔ u talen a sun kɔnɔ nin bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ ɲɛmayaso ale ka yamaruya kɔnɔna la an b'a fɔ aw ye aw mun ye filɛbaw ye aw ni ce aw ka timinandiya la n'aw y'an suganti aw ma fili aw tɛ jalaki yala ka su hɛrɛ d'an ma.